Ambalima bamanankan mɛnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ni waleɲuman dɔn o bɛ ka taa kelen na bɛɛ lajɛlen ma fɔ yan fɔ sigiyɔrɔ la k'a fɔ ɲɛna kɔ bisimila kɔ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kɛ aw ye. Cakɛda jɛlijɛmu ka sigi nun donna ka u ka kalanso fana Centre de formation en génétique et en bioinformatique o kolomo karili kɛnɛ sigira sen kan ɲɔgɔn fɛ faculté de médecine n'a ka bɛn alamisa ma. Kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya tun bɛ Mali jamana minisiri ɲɛma Sumelu Bube Mayiga de bolo a kɛrɛfɛ minisiri wɛrɛw tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Tata Ture ani Abdramane Male olu ka sɔrɔlenw don. Ni lajɛrɛba min bolodalen filɛ ni Belgium n'u ka wulikajɔ fanba ɲɛsinen don kɛnɛya sankɔrɔtali ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sumaya banakisɛ o bɛ se ka silatunu cogoya min na ka bɔ farafinna jamanaw la. Ni lajɛrɛba min bolodalen filɛ ni a hakilinaw bɔra Belgium ɲɛmɔgɔyaso la ka sanga ni u ka ɲɔgɔn lajɛrɛba ye ka fara u ka cakɛda kura dayɛlɛnin kan. Cakɛda min n'a ka baaraw bɛna ɲɛsin mɔgɔw ka dɔntaw ka wuriyali ma ka ɲɛsin sumaya banakisɛ ko ɲɛɲinini ma. Mun kosɔn farafinna jamanaden minnu bɛ yen nɔ n'u ka baaraw ɲɛsinen don ɲɛɲininiw ma yasa u bɛ se ka nɔba bɔ ka ɲɛsin sumaya banakisɛ silatununi ma farafinna jamanaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel jamanaw. Nin ye a san 2 ni tila ye san 5 baara de don donc baara min de don aw yɛrɛ b'a dɔn sumaya ye problème min ye an ka jamana kɔnɔ o tɛ dogo mɔgɔ si la. A bɛ denmisɛnnin dama min bɔnna ni na ani a bɛ kɔlɔlɔ se muso kɔnɔma minnu ma o ma dogo mɔgɔ si la. Donc fura ni fɛɛrɛ minnu b'an bolo sisan ka sumaya kɛlɛ o diɲɛ kɛnɛya ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ de ye ka na a dan kɛlɛli dama ma ka sumaya yɛrɛ si latunu ka bɔ diɲɛ kɔnɔ pour que o ka se ka kɛ fɛɛrɛ ni fura minnu b'an bolo a jateminɛ de y'a jira k'a fɔ olu bɛ caman k'a la mais o tɛna se ka sumaya kɛlɛ ka pan k'a si latunu ka bɔ diɲɛ kɔnɔ pour que o ka se ka kɛ fo dɔnniya kura dɔw de bɛ ka wɛrɛ sisan diɲɛ fan caman na n'a bɛ fɔ a ma génétique a bɛ fɔ a ma bioinformatique o ye kalan taabolo sira kuraw de minnu bɛ ka kɛ diɲɛ na donc anw ka baara ɲɛsinen don ka na ni o kalan taabolo kura ninnu ye farafinna jamanaw kɔnɔ ka Mali ani farafinna kalanden jolenw kalan o taabolo ninnu na n'u sera k'olu taabolo ninnu faamu u bɛ se ka fura kuraw dilan ka vaccin kuraw dilan ka fɛɛrɛ kuraw dilan minnu bɛ se ka sumaya gɛn ka bɔ diɲɛ kɔnɔ an ka cɛsiri b'o de kan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Belgium ɲɛmɔgɔba tun bɛ nin kɛnɛ in kan a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ a ye welewelekan kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka fara Belgium ɲɛmɔgɔyaso kan u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na u bɛ se ka Mali jamana kɛnɛya don ba la ani Belgium cakɛda bɛ se ka sanayɛlɛn sɔrɔ cogoya min na a ka baara nasiraw fɛ. Lɔgɔliden 50 ɲɔgɔn ka bɔ jamana 15 kɔnɔ olu de faralen b'an kan u bɛ kalan na farafinna kalansobaw kɔnɔ olu de faralen don ɲɔgɔn kan u ye baara minnu kɛ u ye ɲinini minnu kɛ jaabi minnu sɔrɔ olu la an faralen don ɲɔgɔn kan k'olu de yira ani an ye so min filɛ an kɔfɛ an ye o so jɔ o baara in de humu kɔnɔna na donc bi ye so in fɛnɛ kurungu karili ye so min jɔlen de don informatique ka kalan bɛ k'a kɔnɔ ani minɛn minnu tɛ taa informatique kɔ o minɛnw fɛnɛ b'a kɔnɔ. Miniti kelen tasibila kelen kɔfɛ ka ɲɛsin professeur Ogobara Dumbo ma ka jamana minisiri ɲɛmɔgɔ ale labanna ka taa nin cakɛda kura in kolonbo kari. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka kalanso franco arabu min bɛ Korogokaw fɛ yen nɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na yan nɔ o colonie de vacances cadre kɔnɔna na o kalandenw u bisimilala silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an karamɔgɔba a Seydi Sherif Usmane Madani Haidara fɛ a ka denbaya la kalanden ninnu ka nali kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka na waleɲuman dɔn foli de bila karamɔgɔ Haidara la ka da ka cɛsiri baaraw kan Lutu Sidibe ale de ka sɔrɔlen don fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛn wolo ɲɛmada.
école franco arabu min bɛ korogokaw fɛ yen Konowari jamana kɔnɔ a karamɔgɔ ɲɛmaw ka taa se denmisɛnninw ma olu de ye munumunuzalo kɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka n'u ɲɛ da Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Madana Haidara ka bani ye baarabaw minnu kɛ silamaya ye a ka bilasiralikanw kɛra sababu ye ka olu minnu mɛnɛ kɛ ka sira tilennen ta k'u to denmisɛnninya la ko wale ɲuman dɔ kɛ bani ye o tɛmɛnen kɔfɛ baarabaw minnu kɛra fɛ Mali jamana kɔnɔ ka se k'u ɲɛda olu dɔw kan. An nana karamɔgɔ fɛ dugawu ɲini de la ni kalandenw ye komi Ala sɔnna kalan nɔgɔyara ɲina ɲɛmɔgɔ y'a ɲina k'an ka wuli ka munumunu n'o ye dɔɔni Ala fana k'an ye karamɔgɔ ka yɔrɔ choisi an bɛna dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ fɔlɔ ale tɔn ka baara mun bɛ ale ni laɲini min bɛ tɔn na ale laɲini b'an yɛrɛ fana jamana kɔnɔ an bɛna an kɔsi o ma komi denw kalifala an ma cogoya min na an kun tilenna an bɛ taa n'a ye o sira de fɛ donc o de y'an kun sin yan karamɔgɔ fɛ la kan bon Ala sɔnna sɔgɔmada na yanni an daga dunni kɔfɛ an taara Sebenikɔrɔ an taara bɔ yen k'o yɔrɔ visiter bon an nani fana an taara centre Sherifula fana visiter bon o kɔfɛ an nana yan ni Ala sɔnna ma sini an b'a fɛ ka taa foro la ka taa don ɲuman fana dugawu kɛ yen n'Ala ka kɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Sherifula TV fana visiter min mana sɔrɔ o kɔfɛ ni fɛn fana mana sɔrɔ o kɔfɛ an bɛna segin jumadon sɔgɔma inchallah. école franco arabu ansardin korogokaw fɛ yen Konowari jamana kan ka ye Bangoni Janginɛbugu la Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Madana Haidara ka denbaya la nisɔndiyakoba don donba fɛnɛ don o de y'a to u ye dugawu kɛ hali bi zamzame yo saa caman bɛ Ala bolo dali masa bɛ se k'o nɔgɔya ye cogo min Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Madana Haidara kɛlen kɔfɛ k'a ka nisɔndiya jira denmisɛnninw ka bɔ ɲɛna a ye ka taa se u karamɔgɔw ma a labanna ka dugawudon kɛ u ye min bɛ se k'a to kala bɛ se ka kunjɛ hɛrɛ ni baden la ka laban ka dugawu kɛ min bɛ se k'a to Konowari jamana bɛ basigi min kɔnɔ Ala bɛ se k'o sinsin. Denmisɛnninw ka bɔ fo Côte d'Ivoire colonie de vacances la k'a fɔ u bɛ wuli ka n'u ɲɛ da Haidara kan ka dugawu kɛ a ye an ma dan fosi sɔrɔ a la an b'u fo an b'u wale ɲuman dɔn n'i y'a lajɛ diɲɛlatigɛ Alakira ye fɛn min kɛla ya sallallahu alaihi wasallam o ye denmisɛnninw de ye denmisɛnninw de ye sini ɲɛsigiw ye denmisɛnninw de ye sini jɔyɔrɔtigiw ye o la ni k'u to denmisɛnninya la n'u sera ka Ala ka kumakanw faamu Ala ka kumakan tɛ an bila foyi kan an yɛrɛ dilali ani mɔgɔ wɛrɛ dilali an yɛrɛ kanuni ani mɔgɔ wɛrɛ kanuni Ala ka kuma b'an bila o dɔrɔn de kan o la denmisɛnnin minnu sera k'o sira minɛ ka kɛ Ala fɛ k'u janto u yɛrɛ jogo la ka tila ka o fɔbaga kanu fɔ ka wuli ka bɔ Côte d'Ivoire ka n'u ɲɛ da o garibu ka Bamakɔ yan nisɔndiya min b'an na dan fosi t'a la an kɔni bɛ dugawu kɛ denmisɛnnin ninnu ye u ɲuman nana an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u ɲuman segin et puis u bɛ dɔnni min sira kan k'a ɲini an b'a ɲini Ala fɛ dɔnni barikama Ala k'a d'u ma et puis olu ni an bɛɛ Ala k'an bila sira ɲuman kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ silamɛya dɛmɛtɔ ansaru u kɛn bɛ ka kalansow jɔ diɲɛ fan caman fɛ silamɛya dɛmɛtɔ ansaru kɛn bɛ ka bisimila minɛ yɔrɔ o yɔrɔ u fɔra an bɛ ɲɔgɔn kan ye ka kɛ dilanlikɛlaw ye adamadenya dɛmɛ nasiraw u cɛsiri bɛ o baaraw la. Agence de voyage min bɛ wele ko Danaya voyage san o san ka kɔn hijilataga ɲɛ u bɛ tirage au sort min kɛnɛ sigi sen kan u ka hijilatadenw ni ɲɔgɔn cɛ u y'o laada latilen ka bɛn ntɛnɛn tɛmɛnen ma hijilatadenw olu tɔgɔla soba kɔnɔna na himama tɔndenw ani ka fara fana agence de voyage dɔw fana kan u teri agence de voyage ka fara hijilataden dɔw kan olu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na walasa ka sankɔrɔta di ko ma Mokhtar Bagayogo ale ka sɔrɔlen don. baaraw daminɛna ni alikuranɛ kalan ye ni ka sɔrɔ ka walawalali kɛ ani ka ɲɛfɔli kɛ kalafili sariya kisɛw la kuranɛ kɔnɔ ani alakiraba kumanaw na n'an ko a ma ko tirage a bi bɛn wa tari a ti bɛn de
Dr Abubakar Tungara ale ye o sɛbɛkɔrɔ walawala Mali alimamitɔn tɔgɔ la olu ka ɲɛmaa min tun bɛ kɛnɛ kan o sɔrɔla ka kɔrɔfɔta ni ka agence danaya voyage tigilamɔgɔw fo a n'a baarakɛlaw u ka nin hakilina ɲuman na wa n'a bi yirali kɛ fɛn na o ye alisilamɛw ka ɲɔgɔn dɛmɛ ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin y'a san 9 ye danaya voyage bɛ nin baara in kɛ ka kala fili hijidenw ni ɲɔgɔn cɛ ni min ka kala bɔra o b'i bolo si maa kelen na o b'i la hiji ka fara a kan o maa kelen ka hiji musaka a papiye kow danaya voyage bɛ jɔ n'o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ka da baara in nafa kan u ye ko kura fara ɲinanta kan Mali alimaminakaw minnu bɛ farida 5 seli ni mɔgɔw ye an'u ka nɔnabilaw misiri kɔnɔ ka maa kelen ta olu fɛnɛ na danaya voyage b'i jɔ ni olu ka musaka bɛɛ lajɛlen ye k'u la hiji fu komi i tɛna se ka bɛɛ lataga Makan taga dun ye silamɛya jɔsen duruna baara dɔ ye donc comme danaya voyage y'a ɲini pour que a fana ka se ka participer a ka kɛ jɔyɔrɔ dɔ fana ye a fana bolo komi ala ko de don donc a bɛ komi ni hijiden a ka kiliyanw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ minnu ka wari saralen don a y'a ɲini a ka se ka mɔgɔ dɔ choisir cɛ la ka taa ni mɔgɔ dɔ ye fu mais o mɔgɔ ni sisan fo tirage de ka k'u ni ɲɔgɔn cɛ donc tirage kɛra ni mɔgɔ min gagnera donc e bɛ taa i tɛ wari sara danaya voyage ka fɛn bɛ taa 100%. Donc a bɛ komi o nana n'a baara ye bon ɲinan ye mun fara kan fana o ye alimamu fana ta ka fara kan parce que alimamu an b'a dɔn k'a fɔ o fana jɔyɔrɔ ka bon donc an tɛna se k'o fana bɛɛ ta mais tirage k'olu fana ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ min gagnera o bɛ taa n'a ye o danaya voyage ta client san 9 in na ye sariya min b'a kɔnɔ dɔrɔn a bɛ komi alimamu ta sariya foyi t'a la k'a sɔrɔ i ye alimamu ye dɔrɔn i ma deli ka hiji fana i bɛna papier bɛ d'i ma fu i tɛ foyi sara client fana n'o ye danaya voyage ka client ye bon pour que a ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ ani to kana na i tɔgɔ sɛbɛn dɔrɔn k'i bɛ taa k'a sɔrɔ i tɛ taa pour bien in dɔrɔn nata kama an y'a kɛ mɔgɔ minnu tagali mɔgɔ minnu sɛbɛn yɛrɛ ma minnu b'a fɛ ka taa a ka k'olu dɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ donc o de mɔgɔ min kɔni nana k'i ka wari sara agence la pour que tagali bɛ sɛbɛn ma quoi donc o bɛ jate bɛ minɛ ka waati dɔ lajɛ donc mɔgɔ minnu ka wari bɛ sara la a bɛ ta olu cɛ la donc ka baara kɛ donc baara de kɛra bi alhamdulillah. Kalafili kun fɔlɔ o kɛra alimaminakaw ni ɲɔgɔn cɛ o jaabi bɔra ni mɔgɔ min ye o kɛra imam Mohamed Ame Fofana a nisɔndiyara ni nin baara in ye wa a y'a yira nin ye ala ka latigɛ de ye. Alhamdulillah n bɛ ala tanu ka waliɲuman dɔn k'a fɔ ka barikada ala min ye garisɛgɛ dɔ na ne yɛrɛ ka se tɛ ni n ka fanga tɛ alhamdulillah k'an kɛrɛnkɛra alimamu ni ɲɔgɔn cɛla la nin waati la alhamdulillah ne yɛrɛ tɛ ala de k'a kɛ dɔn inshallah n bɛ ala fɔ ka barika dɔ la ka tila ka agence danaya voyage mɔgɔw fɛnɛ fo ala ka n'o de ma ala ka barika dɔ ka ko in na ka da ko kɛra sababu ye ka nin fɛn fɔlɔfɔlɔ min daminɛ o m'a daminɛ maa wɛrɛ la fo ala ka maabaw ala ka ɲɛmaabaw a ka dugukolo sanfɛla la n b'o fɔ ko barika dɔ la n b'a ɲini ala fɛ ala ka n'o tigɛ mɔgɔ baara fɛnɛ la. Kalafili min kɛra hijidenw ni ɲɔgɔn cɛ o bɔra ni mɔgɔ min tɔgɔ ye o ye hijiden ye min sigin bɛ Kita k'a Keita a y'a tigɛ si mɔgɔ min ma ni danaya voyage bɛna o la hiji ka fara a kan o ye a yɛrɛ furumuso fɔlɔ ye Kamisa Jakite. Ayiwa ne hakilinata min ye ayiwa n bɛ foli k'alu ye parce que nin ye garisɛgɛla ko le ayiwa danaya voyage a ye baara min kɛ a diyara n ye n ka foli bɛ mɔgɔ min ye n ka dugawu bɛ mɔgɔ min ye den minnu kɛra sababu ye ka n bɛna sira kan ɲina n ka dugawu b'alu ye parce que ni fɛn fɛn n'a bɔra a kɔnɔ ala n'olu barika don ayiwa o foli n b'o di den ma ayiwa danaya voyage ka foli k'a ye hali bi kɔni an bɛ dugawu le kɛ ala ka baara hali bi ala ka taga ɲɛfɛ minnu garisɛgɛ man don a la ala ka bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ don a la an bɛ taa hiji min na an bɛɛ ɲuman ka taa an bɛɛ ɲuman ka segin. Walasa danaya min dara danaya voyage kan k'o minɛ fa danaya voyage ye nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ naba jama bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ laadiriya ani danaya kɔnɔ. Alisilamɛ muso minnu ni olu ye arabu kalanw kɛ olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔna na ko Union des femmes diplômées et formées en langue arabe u ka baara bolodalenw nun donna centre islamique la Bamakɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ caman kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ walasa ka se ka n'u ka kelenɲɔgɔnya yira ni musoba ninnu na Abdul Karim Sako ani Baba Keita olu de kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ an k'u lajɛ. muso minnu ye kalan kɛ arabukan sira kan an ka jamana kɔnɔ olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye ka tɔn sigi a bɛ fɔ min ma ko Union nationale des femmes diplômées et formées en langue arabe n'o ye muso minnu ka kalan kɛra arabukan sira kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u se ye min ye jamana jɔli baaraw la ka se ka u fanga fara ɲɔgɔn kan k'o baaraw o sabati o lancement n'o ye a baara daminɛw ye o kɛra centre culturel islamique la ACI kɔnɔna na musow caman bɔra i n'a fɔ diinɛ ɲɛmaw caman yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan arabukan mɛnnaw la jamana jɔ o ye bɛɛ lajɛlen ka hami ye wa bɛɛ lajɛlen dama ka k'a la cɛ ani muso. Arabukan kalanin ka ca dɔw bɛ Mali kɔnɔ dɔw y'u ka kalan kɛ extérieur la an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ bala a kun ye min ye an ka se k'a yira société ani politiciens na
k'a fɔ arabukala musow bi yan minnu bɛ se ka fara u ka faso ɲɛ taali la y'a mɛn ani ka kisi k'an denw lamɔ kisi sira kan u ka se ka faso in dɛmɛ faso ka basigi la donc an ka union kabini an ka présidente ya Miriam Nati donc an y'o de kɛ a base yɛrɛ yɛrɛ ye an ka se ka faso jɔlaw dɛmɛ faso jɔ la. Union nationale des jeunes musulmans n'o Ijuma ye o ɲɛmɔgɔ o tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Makiba ye ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye nisɔndiyakoba ye olu bolo bawo a bɛ waati jan bɔ olu bɛ nin cɛsiri la minnu ye kalan kɛ arabukan sira kan u yɛrɛ ka se ka jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ jamana kɔnɔ u kana kɛ kɛrɛfɛden ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ma fonction publique concours n'a ɲɔgɔnnaw waatiw la. parce que ni maa min ye arabukala kalan cɛman ni musoman fɔlɔ a bɛ kɛ an kɔnɔ dɔrɔn k'an tɛ ka kɛ foyi ye jamana kɔnɔ ni wajulikɛla ni madarakaramɔgɔ ni alimamiya tɛ mais bi an ye révolution dɔ na ka mɔgɔw kunu o de y'a to bi service gouvernement ye service dɔw créer bi arabukalannaw dɛmɛ de kama gouvernement bɛ ka moyen bila bi ka arabukalannaw dɛmɛ k'u ka projets financer musow ye tɔnɔ ye o u ye nafa ye o la u encouragera u fana y'u yɛrɛ organiser k'u bɛ fɛ ka centre de formation professionnelle dayɛlɛ k'u bɛ fɛ ka centre dayɛlɛ gouvernement ka mɔgɔ d'u ma k'u ka kalan yakubaya français la parce que n'i ye arabukan kalan i ka handicap bɛ kɛ langue de ye insertion na baarako niveau la donc anw kun b'o kɛlɛ min na waati jan ni Ijuma ye wulikajɔ caman k'a la an bɛ se k'a fɔ nin ye o tɔnɔ dɔ ye wa a jɛna ko an ye sɛgɛn min ka fana ko a tɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye parce que a bɛ ka kɛ arabukalannaw de kama minnu former a bɛ ka k'olu de kama n'olu ma u yɛrɛ organiser ka kɛ kuluw ye k'u bolo don anw ka cɛsiri ni effort in kɔrɔ n'a dana silamɛtɔnw dɔrɔn ma kɛlɛ a bɛ da sira la parce que kɛlɛ in tɛ diinɛ ko tɛ arabukan ye kan de ye mais diinɛ ko tɛ donc o la musow ye nin initiative min da surtout muso minnu b'a la an b'a bɛɛ dɔn u bɛɛ b'an ka kuluw la an b'u ka formation cogo dɔn an b'u ka capacité dɔn an b'u ka niveau dɔn a bɛɛ kala kɛ arabu jamana baw de la ani Mali yɛrɛ kɔnɔ yan institut ni université la arabukan na ka bɔ donc olu ka u yɛrɛ organiser yɛrɛ ɲɛ b'u la u kununen don faamuyalen don ça c'est une chance pour les arbophones du Mali pour l'islam du Mali. tɔn yɛrɛ ɲɛmaa n'o ye Union nationale des femmes diplômées en langue arabe a y'a jira k'a fɔ ko dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye min ye arabukan kalan kɛ ko diplôme b'i bolo walima i ye arabukan kalan kɛ ko diplôme t'i bolo maa dama ne kɔni ka kalan kɛra arabukan sira kan ko dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye ka taa Bamakɔ fo Mali région kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na. hakilina min y'anw bila tɔn in sigili la o ye jamana ɲɛtaa de ye bari n'a ko ko jamana ka taa ɲɛ i ko muso diɲɛ mɔgɔw y'a yira u ka recherchew la k'a fɔ ko muso ye société tilancɛ de ye bon muso tɛ fɛn lankolon ye jamana ka ɲɛtaa la anw minnu ye arabukalan kɛ dɔw bɛ olu ye arabukalan kɛ Egypte u bɔra Misira dɔw bɔra Iran dɔw bɔra Kuwait wa dɔw yɛrɛ bɔra Mali universitéw la an bɛɛ de nana fara ɲɔgɔn kan ka na hakilina dɔ di n ko an bɛ se ka ko dɔ kɛ Maliko la an kana to denkɛrɛfɛya in na an ka kalanden muso minnu filɛ diplôme tigiw dɔrɔn tɛ dɛ minnu ye kalan daminɛ fo ka taa se fɛn ma 6e n'u ma niveau ba sɔrɔ arabukan na an y'olu bɛɛ de wele an ka ŋaniya ye jamana in bɛ taa ɲɛ jamana tɛ taa ɲɛ ni kalan tɛ an mago bɛ ka centre baw jɔ bon fɛn min ye éducation ye bi o tiɲɛnen bɛ an fɛ yen nɔ kalan bɛ se ka kɛ sababu ye ka caman bɔ a la bon n'i y'a jateminɛ éducation tɛ kalanyɔrɔ la a tɛ sokɔnɔnaw na an dun ye musow de ye an mago bɛ Mali muso bɛɛ la association an ka ŋaniya tɛ ko k'a da Mali kelen na dɛ an ka ŋaniya ka taa Afrique fan bɛɛ puisque Afrique yɛrɛ musow bɛ minnu kalannen don o de y'an hakilina ye wa an bɛ fɛ ka daminɛ Kayi ka na fo Kidal fo Tawudeni mɔgɔ mɔgɔ ni e ye arabukalan kɛ an bɛɛ ka don da kelen fɛ an bɛɛ ka bɔ da kelen fɛ o de y'an ka ŋaniya ye. ni baara daminɛ ye Mali musow fɛ minnu ka kalan kɛra arabukan sira kan n'o ye arabukan fɔlaw ye tɔn a bɛ bɔ Bamakɔ fo Mali région kelen-kelenna bɛɛ fo ka taa se farafinna jamana wɛrɛw ma muso minnu ye kalan kɛ arabukan siraw kan u bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn dɔn k'u fanga kɛ kelen ye jamanajɔ baaraw la. Politiki ko bina kun ka mouvement faso kɛwale cɛbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini Adama Kane an'a ka jamakulu u ta ye taama kɛ ka taa Sikaso marabolo kɔnɔna na walasa ka se ka taa a ka yɛrɛmangutu baaraw nun don Sikaso kaw fɛ yen nɔ a bisimilala bonya ani sewa kɔnɔna na hali n'o y'a sɔrɔ sanji tun bɛ ka na nka cɛbɔ Adama Kane ani Sikaso ka denw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kɔnɔ walasa ka se ka taa nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ tribune Mamelon na Dramane Male ale de tun b'u nɔfɛ taama in senfɛ Sherifila Jabara ni so tɔgɔ la fɛn minnu sɔrɔla kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an k'o lajɛ.
nin taama ye min kɛlen filɛ nin ye mouvement faso kɛwale cɛbɔ fɛ a n'a ka jamakulu ka taa Sikaso marabolo kɔnɔna na a bɛ don a ka yɛrɛmakutu baaraw nundonni kadara de kɔnɔna na jamanakuntigiya ɲinini hukumu kɔnɔ cɛbɔ Adama Kane ka fɔ la ko gansan ma ale n'a ka jamakulu bila Sikaso marabolo sugantili la ni ka na a ka yɛrɛmakutu baaraw nundo ye Sikaso y'an bi kana campagne kɔnɔna la kana kuma an balimaw fɛ kana kuma Sikasokaw fɛ yasa jamana ɲɛmɔgɔ ta min n'o bɛna se u bɛ se k'a dɔn an min ye mun ye jamana kɔnɔ an ka ŋaniya ye mun ye jamana kɔnɔ an ka laɲini ye mun ye nka sani an ka se Sikaso nin ye an ka bɔ fɔlɔ ye campagne daminɛ ni sisan cɛ o bɔ fɔlɔ min n'o ye nin an y'a kanu ka n'a kɛ Sikaso ka da kɔrɔ caman b'a la ka da ka Sikaso jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana ka ɲɛtaa la ka da Sikaso yɛrɛ bi ka histoire ka jamana kɔnɔ n'o ye fɛnkɛ a n'o ye sɔrɔ sira ye an ka jamana sɔrɔ belebeleba ye sɛnɛ ye bɛɛ b'a dɔn Sikaso mara jɔyɔrɔ min bi o la yiriwa an ka jamana kɔnɔ a belebeleba bɛ tali ko la donc Sikaso jɔyɔrɔba b'o la hali ni mɔgɔ bɛ se k'a miiri k'a fɔ ka da Sikaso yɛrɛ jama caya kan an ka jamana kɔnɔ o tɛ ko dogolen ye k'a fɔ an nakun y'o ko ye oui an bɛna o kama ka da kan an bɛ jɔyɔrɔ de ɲini yaasa an bɛ se ka jamana défend cogoya yaasa an bɛ se ka jamanadenw ka hakɛw ɲini ka d'u ma cogoya min na wala an nana Sikaso o de la nka sani an ka na an taara ka taa an ka bɔ yɔrɔ n'o ye Barwili ye ka taa kandidaya validé ani sani an ka don campagne na ka taa dugawu ɲini u fɛ n'o ye an ka alimamiw n'an ka dɔnnibagaw ye ani dugutigiw ni laadatigiw ye nka an ka intervention kɔnɔna yan nɔ an y'a yira k'a fɔ an ka jamana bɛ degun min na degun foyi ma se an ma fɔ marakɛlaw ka degun kɔ ka da ka fanga b'olu de bolo ɲɛ jamanadenw nujuru b'olu de bolo n'olu ɲɛna jamana tiɲɛni bɛ dɔgɔya nka ni olu ma kɛ jogo ɲumantigiw ye n'olu ma kɛ mɔgɔ laadiriw n'olu ma kɛ mɔgɔ tenenw ye n'olu ma sira ɲuman ta forcément jamanadenw bɛ bila u yɛrɛ ma jamana ti ɲɛ u kɛlen kɔfɛ ka cɛbɔ Adama Kane n'a ka jamakulu bisimila bonya karama ani nisɔndiya kɔnɔna na Sikaso denmisɛnw kɔni jijalen don kosɛbɛ wa u bɛ wuli ka jɔ la cogoya min na cɛbɔ Adama Kane bɛ se ka san sɔrɔ ni ka kɛ jamana ɲɛmaa ye tako kelen na donc c'est pour dire k'a yira mɔgɔw la sacrifice min talen don Badama kɛmɛ ka yɛrɛdi min ta nin ko in kama donc an bɔra Sikasokaw fana bɔra alhamdulilayi k'an kunbɛn ni nisɔndiya ye message min n'u tɛmɛna n'o ye kibaruyaw ye jamana bɛ cogo min na a bɛnna mɔgɔw ma mɔgɔw labɛnnen don ka Badama dɛmɛ Badama dɛmɛnen tɛ Mali dɛmɛnen don parce que mɔgɔ si tɛ ko mɔgɔ ma engagélen don ko Badama bɛna yɛrɛ dɔ de sɔrɔ a la mɔgɔ engagélen don hakilina minnu bɛ Badama na n'a sabatila jamana bɛ se ka basigi min sɔrɔ a bɛ se ka ɲɛtaga min sɔrɔ dɔrɔn k'a fɔ Sikaso ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye ole ye vote kuma min selen filɛ marifa b'an bolo marifa bɛɛ tɛ kisɛ ye ko k'a ci mɔgɔ la a ɲini bɛɛ lajɛlen ma u ka wuli ka jɔ ka Adama sutini marifa ni bɛɛ ka sira marifa ni ɲɛ ni ŋɛnɛya ɲuman ye ka ɲɛsin Badama ma ka Sikaso ka cɛ ni muso mɔgɔkɔrɔba ni denmisɛnnin fɛn o fɛn bɔra ka Badama Kane kunbɛn donc foli ni bonyama kɔsegi don ka taa ka bɔ an fan fɛ ka se u ma sankɔrɔ ka taa kunbɛn sankɔrɔ k'a lanati sankɔrɔ a ma tila k'a yɛrɛ bonya ma a nana ka discours kalan sankɔrɔ tuguni ni mɔgɔ dɔw u bɛ t'u da fɔlɔ k'u lafiya ni san tigɛra kuma min na u bɛ sɔrɔ ka na ça c'est un leader jeunesse mobilisée don déjà kɔrɔn Kilebi Bani ani Baba yɔrɔjan ani yɔrɔ suruna a tali kama un coup n y'a fɔ cogo min na KO français la fila tɛ parce que an b'a dɔn siga foyi t'a la ale tali a n'an y'a ka programme na n'o min langale an b'a dɔn ko k'an ka hɛrɛ b'o la basigi ni lakana ka se ka kɛnyɛrɛ ye baaraw nun don ba la sɔrɔ kama ka yɛlɛma kura don jamana cakɛdabaw kɔnɔ o hakilina sabaw de ye baara bolodalenbaw ye mouvement faso kɛwale cɛbɔ Adama Kane ka baaraw bɛna dangɛnɛmaya sira minnu kɔnɔna na ni ala ye jamana ɲɛmaya kalifa la ka bɛn juillet kalo tile 29 ma o de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲi kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni cɛ aw ka ɲamadalu la laseli nata ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni anw na aw ni Musa Fɔnba de bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sani o cɛ aw k'an bɛn